bietene jouer kalo kile muga ani duru samba fla ani mugan fla aw nisonjali nebe aw bisimila sogomada ina fo don temeluna ka foli kura kura ya kadi aw bela jelima aw ma munu me sogo awna aw ka sogonnaw la munu sera u ka barakɛyɔrɔ la ka banu be ka an lajɛ munu fɛnɛ be siraw la ka taga u ka barakɛyɔrɔ la nu u be ka an lamɛn radio sanfɛ an ka foli be an kanubaga bɛɛ lajɛlen ye maa minnu sɔgɔlen don an ka page Facebook en direct la ni wagati kofɔli na an ka foli be an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko tungarankew ma k'u ni ɲɔgɔntuma o fɛnɛ niyɔrɔ be ni jɛmukan in kɔnɔna la radio renouveau lamɛnbagaw an tɛ ɲina aw kɔ lamɛnbaga jamakulu folen kɔ aw be fo radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu an bɛ Segu n'a lamɛnni ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Besago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikasso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi radio Mamelon ka bɔ Kebila ka fara Tamanikan an ka foli be kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen maa minnu fɛnɛ bɛ wuli ka jɔ sabati walasa ka nin jɛmukan in ka taga n'a ye YouTube kan fɔ ka taa se groupe WhatsApp dɔw ma an ka foli be u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce u ka ŋaniya ɲuman la o la bi tɛnɛn kibaruyaw kɛnɛ bɛna dayɛlɛ aw ye an ka dibila baara kɛbagaw foliba bɛ di u ma u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wa jama bɛɛ lajɛlen fɛnɛ dafalen don kumaso kɔnɔ yan nɔ Amadu Lasana Konare ka fara Isa Kaba Sidibe kan ani Fanta Tomota an bɛna don kibaruyaw kɔnɔna la a ye aw bisimila ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigɛ ye Amadu Lasana i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomota i ni janjo ka fara i yɛrɛ kan somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ na bisimila saha a kun kɛra fama ye tile dama dama o kɛra i ɲɛnafin tun bɛ kanubagaw la kosɛbɛ o la an nisɔndiyalen ɲɔgɔn la sɔrɔ sɔgɔmada in na ko maa min ka jugu i ma maskitigi kow bɛ cogo di kɔri baasi t'i la n bɛ ala tanu ka bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn a diyara bɛɛ ye y'a fɔ ten tile damadɔ kɔfɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura an da y'i se an se mana kɛ min ye sɔgɔmada in na kibaruya la an b'o di maaw ma sisan danni nɔ ka sɔrɔ ka baara tɔ ɲɛɲini siga foyi t'a la Amadu fulaw ye n ci ma ko n k'a f'i ye k'i ka maski ko k'i ka gundo f'u ye k'u bɛ fɛ ka dɔn ko kuma ko projet ye jumɛn k'u bɛ fɛ ka mun ɲini k'u k'o fɔ an ɲɛna a ɲininkali don k'i ka maski ko projet jumɛn korona ko janjo wagati k'e ma maski don min kɛ ko fɔ korona balen aw fulaw ko k'i k'u jaabi tabarikala k'a fɔ fulaw ye k'u tɛ micro gazi dɔn k'a f'u ye ko u ye kunnafoni di la caman ye don o don n'i bɛ micro kɔfɛ a bɛ gazi dɔ bɔ gazi min bɛ yen n'i ye san caman k'a la a bɛ fɔ min ma ko cancer de gorge an karamɔgɔba bamanan Seydou ale de taara opérer 14 o nɔfɛ Tinisi fo an ye delili kɛ jamanakuntigi ye dɛmɛ don o kuma an bɛ k'o bali don o don an bɛ micro ɲɛfɛ a gazi fanga ka bon n'i bɛna cun kan anw bɛ yan don o don an bɛ micro kɔfɛ a bɛ gazi bɔ o fɔ fulaw ye n'u t'o kɔrɔ dɔn k'an b'a bamanankan ɲɛf'u ye fulaw y'o faamuya Amadu merci i sera sabali o koyi sɔɔni dɔrɔn i bɛ don kibaru dayɛlɛ kanubagaw ye o la ko an lajɛbaga jamakulu ma ka fara lamɛnbagaw kan ko bi renouveau matin bi tɛnɛndon juillet kalo tile 25 kibaruyaw bɛna tali kɛ minnu kan an ka bakurubaw olu filɛ nin ye ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye décryptage kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe fɛ kumasen min sugantira bi sɔgɔmada in na o de bɛ tali kɛ climat de méfiance la sɔɔni Isa Kaba ale bɛna o ɲɛfɔli kɛ aw ye ani an y'a suganti kun jɔnjɔn min kama fɛn kɔni anw ka bi ma welelen ye o ye Seku Boli an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka kɛɲɛ ni fɛn kɔni bɛ tali kɛ maa banbacu kɔni wulikajɔ min kɛ ka se ka ŋaniya juguya ta k'u b'a ɲɛsin kati kama o waleya kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko amalgame kɔni kɛra o ko la ka ɲɛsin siya dɔw ma fo ka taa se tagabolo dɔw ma o kama ani Seku Boli bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ jɛmukan in bantɔ ale bɛna se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ an ka bi ma welelen don an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ jɛmukan tako filanan kɔnɔna na Yusuf Kulibali kunnafonidila don o kɔfɛ école karamɔgɔ fɛnɛ don an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka kuma ɲɔgɔndan tɛmɛlenw ka fɔ kimɛli tɛmɛlenw kan an bɛna baro kɛ o kan kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ka kibaruya jɔnjɔn ka se k'o sɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw o bɛ di aw ma n'a ma ɲɛ ko bi ye tɛnɛ ye dɔgɔkun daminɛ o ye bi ye Suri Ibrahim Diallo a bɛ kɔlɔsiliw la ka ban an ka siraba kanaw la sɔɔni an b'a ta direct la ka se ka o kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni o bɛ tali kɛ kɔrɔ kan docteur bɛna da don la ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ
kunnafoni gafe minnu bɔra bi tɛnɛndonya in na olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw bɛ nana kɛ jɛmukan in kɔnɔna la an ka don foli duman o bɛ o kɛrɛfɛ fɛn min bɛ tali kɛ safura denona a n'a furucɛ ala ma hinɛna jeli sini na olu kɔni ka foli dumanba bɛ an bolo kɔrɔ o bɛ kɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin mali armée ma fɛn min kɔni bɛ tali kɛ alexi la ale fɛnɛ bɛ bisimila alexi ko ale ma sɔn a ma sɔn fɛn min ma o lasiw bɛ na kɛ bi jɛmukan kɔnɔna la aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ renouveau matin tɛmɛlenw kɔnɔ bi a bɛɛ lajɛlen bɛ lase aw ma bonya ani karama kɔnɔna la ko bɛɛ ka i bisimila baaraw bɛ dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye nɔgɔ guluni bɛ to kabala mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la samiyafɛ fiɲɛ o bɛ ci mali fan bɛɛ fo ni marabolo kelen bɔ a la o bɛ tawudeni marabolo ko fɔ fɛn kɔni bɛ an ka kɔnɔfɛ marabolo fɔ bi ko olu ka yɔrɔjan filɛli ko gɛlɛya dɔnna don o la yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la ni o bɔra la mali fantɔw fɛ gɛlɛya foyi tɛna na don bi yɔrɔjan filɛliw la sanjiko kɔni ale bolodalen don a bolodalen don cogoya min na olu filɛ nin ye bi sɔgɔmada in na ko marabolo fila bɛ se k'u sigi ni sanko ye o ye kita ani kayi ye o la tilelanfanatɔw dunnen kɔfɛ ko sanko bolodalen don mali fan bɛɛ tilelanfanatɔw dunnen kɔfɛ ka taa bila fo sufɛla la fo ni tɔnbɔkutu marabolo y'i bɔ a la ka fara guruma rawurus kan kidali ani tawudeni ni marabolo kofɔlen ninnu ni ninnu bɔra a la ko sanko kɔni bolodalen don mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye ninnu ye kayikaw fɛ yen nɔ bi olu ka finteni hakɛya o b'i jɔ degere 30 la kulikoro olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 30 ye sikaso degere 29 segu 32 mɔpti 33 tɔnbɔkutu 37 gawo 38 kidali 41 menaka degere 40 tawudeni 44 buguni marabolo kɔnɔna na sɔgɔmada in na olu ka tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 29 ye kucala degere 30 kita degere 30 nyoro 32 nara 34 duwanzan 34 san degere 32 banyangara 33 joyila degere 30 guruma rawrus degere 37 bamako distriki kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na da kabala samiyafɛ fiɲɛ o bɛ na ci mɛ a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ gɛlɛya fosi tɛ nana don bi yɔrɔjan filɛliw la sanfiɲɛ ni sanji o kɔni bolodalen don bi tile bintɔ ka don su kɔnɔna na tilega in na finteni hakɛya o b'i jɔ degere 30 la bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 ale tɛmɛlen ni sanga 17 ye tile bɛna bin nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 59 ye wagati boloda cogo nin ye bi tɛnɛn sɔgɔma ka di aw ma laada do jɛmukan in kɔnɔna la an mana sigi don o don an bɛ fɔlɔ ka wagati boloda cogo de di aw ma a kun ye aw ka se k'aw ta n'aw bila dɔn aw ka tile kuntala kɔnɔna na ko ala ka bi tɛnɛn tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma banabagatɔw an ma ɲina aw kɔ cogoya si la an tɛ ɲina aw ka hakilina ɲuman bɛ ka taga aw yɔrɔ ala ka kɛnɛya di aw ani an bɛɛ lajɛlen ma an b'an sɛnsɛn ka taa amadu el konare fanfɛ ni sanga kofɔlen na ale bɛna don kibaru dayɛlɛ aw ye Amadu an y'a sɔrɔ karamɔgɔ Antoine Solange Dambele da ko bibi na ma kunnafoni tan ko o ye kunfɛ mɔgɔ ye me sira di ma i ka don kibaru dayɛlɛ sabula papiyew ka ca i bolo kɔrɔ bi tabarikala saga 26 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan kolowarikaw fɛ a bɛ Abidjan o bɛ Yamusokoro o bɛ Daluwa o bɛ Buake aw y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru bakurubaw bɛna tali kɛ bamaciya wale minnu kɛra nin cogoya laban in na wulikajɔ jumɛnw kɛra Kati ta kɔfɛ Kati dugu kɔnɔna bɛ cogo di tiɲɛni wale jumɛnw fana jate minɛ n'o ye binkaliw ye Mopti Segu ani jamana fan wɛrɛw fɛ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanana min ye ka dɔn Mali ni Kolowari cɛ sɔrɔ a si ma 49 kun ka kuma in bɛ an ka jamana kɔnɔ Zolem dara ko kan ka ba sabula min ye o ni maaw y'u tigɛ fila ko jɛ k'o bɔ a la ka sɔrɔ k'a ɲini Kolowari jamana faama fɛ ko mana kɛ min ye ko a yɛrɛ k'a ɲɛfɔ malidenw ye ko o ni sen t'a la a bolokɔrɔ a sen t'a la a k'a dɔn a senkɔrɔ o kuma ko kɔni bɛna kɛ yɛlɛmacogo kura yɛrɛ ye Mali kiiri tigilamaw ye yɛlɛmali dayɛlɛ ka ban o ni n'o ye MINUSMA ka maaw ye olu jɔ a kura ka bɔ a ko la an bɛna kuma o fana kan saadani nɔ don kibaru ale kɛnɛ kan na nin ye an sigi kan ye sisan walawalaliw bɛna kɛ aw ye waati mun na aw mun ye cɛw muso denmisɛn ani maabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'aw sɔgɔlen don Renouveau Télé ka sɔgɔmada kunnafoni na ni an ka radio partenaire minnu bɛ Mali kɔnɔna la n'u fana b'a la ka kɛ sababu ye aw ka se k'an nasɔrɔ bɛɛ k'i dan se Renouveau ka don kibaru kɛnɛ kan
ni ijakun laba ina aka ja jumado be ya ka fo bingali kera katika olu fe no mamun me yoro janfe olu kun kere kama na gwana ka sababu ke ko kati bela jerele damine le do kuma menye kle kelen kofe anga kuna fo nyina Umar Kuita ale ye munumunu sado ke kati kono kata ye kati konna be tugodi yala dugu sumalen wa mawbe katu makonya fe wala kana fere bulu kura be tugodi katika fe no ale siri ali mensoro anye oka angalaje samedi fekalo kile mugan ani saba zamba fila ani mugani fila ni aye kati kɔnɔna na ni dugu min ni banbagaci wale taara ka sɛgɛrɛ kunungo maa banbagaci dɔw fɛ ni bɛngɛnna wale min ni y'a siɲɛ fɔlɔ ka ɲɛsin nin dugu in ma a kɔni b'i n'a fɔ a ma gɛlɛya se a duguladenw ma ka tɛmɛ ni an ɲɛ bɛ duguladenw na u ka baaraw la cogo min na kati dugu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa i ka baarakɛtaw la i n'a fɔ fɛn ma kɛ ka tɛmɛ ni an ye duguladen minnu ɲininka u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya kɔni sera ka kunbɛn joona finitigilakaw ani duguladenw olu ka baara ɲɔgɔnya sababu la n'o tɛ a ma fɛn k'anw na yan dɛ kɔni a ma fɛn kɛ jamana i yɛrɛ ɲɛ b'a la i ɲɛ bɛ dugu kɔnɔna la kunu à moins de 30 minutes alors situation calmera u ye bɛɛ labɔ bɛɛ ka t'i ka baara la sani surasiw ka ninnu minɛ a y'a sɔrɔ population yɛrɛ ye minɛli kɛ population ka mɔgɔ minɛta ka ca surasiw ka mɔgɔ minɛta ye o donc sufɛ dɔrɔn mɔgɔw taara ka t'u minɛ ce matin il y a eu 2 arrestations on a dit à tout le monde mɔgɔ kana so di mɔgɔ ma luwanse la bilen n'i t'a tigi dɔn kelen filanan ye min ye a ka sɔrɔ bamanankan jɛlen bɛ a tigilamɔgɔ da kɔnɔ ni bamanankan jɛlen t'i da kɔnɔ n'i bɛ bɔbɔkan de fɔ bɔbɔ bɛ sɔrɔ an ka jɛkulu la min bɛ bɔbɔkan mɛn n'i bɛ sɛnɛfɔkan de fɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ b'an ka jɛkulu la min bɛ sɛnɛfɔkan mɛn. Alhamdulillah i yɛrɛ ɲɛ b'a la kabini kunun Katigaw hakili sigilen don parce que an b'a dɔn mun b'an bolo surasi mun bɛ Kati yan mun bɛ Mali bolo an hakili sigilen don parce que kabini kunun hali u ma 30 minutes une heure de temps kɛ combat la u y'u neutraliser donc Katikaw yɛrɛ bɔra ka bɔ ni tun y'a da Katikaw ma olu yɛrɛ de tun bɛ taa jadisiw minɛ tellement qu'ils soutiennent leur armée. ka tɛmɛ ni kumakan sɛbɛn min bilala chef d'état-major général des armées fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa banbagaci 7 olu fagara maa 8 olu minɛna wa minɛn caman wɛrɛ olu sɔrɔla u bolo walasa nin waleya ninnu ɲɔgɔnna wɛrɛw kana kɛ Kati dugukɔnɔmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni na finitigilakaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka baaraw la. Bon kunun ko min kɛra a ma bɛn ma dɔɔni mais an bɛ Ala deli Ala k'an kisi a ɲɔgɔnna ma bon Ala de bɛ an fɛ dɔrɔn parce que i ka laɲini tun mais Ala m'o sabati quoi bon an kɔni bɛ min fɔ sɔrɔsiw nin ka nin an t'an bolo jigin an b'i supporter toujours i y'a faamuya b'a la bon ko in min ka d'an ye i ka se fo a da minnu y'i bila la i ka nin to yen faut que i tɛgɛ da bɛɛ kan. La population ka to sur le qui-vive informé numéro vert u dilen don u mana mɔgɔ yeleke n'u sigalen don mun na anw de kan ka an ka sɔrɔsiw an ka sécurité mɔgɔw dɛmɛ u ka mɔgɔw la informé. An bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ nin bɛngɛnna wale min taara ka ɲɛsin Kati ma nin kɔni ye o sabanan ye nin dɔgɔkun kelen kɔnɔna na ka ɲɛsin dugu ma Bamakɔ kɛrɛfɛla la Kolokani ani Zantigila tɛmɛnen kɔfɛ. Umar Kuita renouveau don kibaru kono ka awla donia ka fo wale keli ni biche anga jamana finitigila ka nyemo ka bilan officiel bolen ko fe ma taman wore be munu menena o ngawlu be jate sigana maw fe segesegelu ko fe de ka kisa obina doni ya soro jate wale tigila maw wale manzo mseni do sabula nya ni kile flaina kati dafela na ma cholo chaman be tege dara uluka o munu ko ninga segesegeli do ya ira do yere ye baganzo fana sabula ko in ho ha ho kono ma demondo tege tarafana mishi bi woroni shekin banyango tumbe olu bolo munu ko shenle do sabula mishi be deliga teme sera koro munu fe ani teme wakati munu fe olu ye bagazo yi ute kala do la kuma sura su ye tege daw kan ka se ka nyini ngali busamseni gomla munu na o ma se ka kanjo le fo tege dara olu fana kan ningo bagam bla furuere la kati mirla ka olu ka dangana ya konnala o ko fe fana Kati nokan dugu fɛn be n'olu ye togoda dugu misɛnnu ye maa minnu be n'olu bɛ colo la maa kelen maa fila n'u suguman dɔ i k'a dɔn olu fana wele bilara finitigilakaw ma ka se ka laraweli boloda o baara ninnu bɛɛ lajɛrɛlen kɔnɔ min yɛrɛ fana tun an ka cikɛlaw yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ sabula finitigilakaw ye consigne minnu n'o ye bilasirali ni kɛcogo minnu di maa dɔw be olu tun b'a fɛ k'o faamu kuma min b'a ko kɔnɔ ye bamajiw ka laraweli colo maa kamana guwanen maa t'a tɛmɛsira dɔn kɔni baaraw sɛbɛkɔrɔ kɛra kosɛbɛ nin jɔakun laban in kɔnɔ Kati ani a kɛrɛfɛ dugu la min ye
kati population ale jenioro fina kosɛbɛ sabula ma yeleke fɛn o fɛn bɛ kati ni buguna tigɛ jɔnjɔn ma dɔn u la o kɔni ye ɲininkali busamisɛnni gwa caman na o kɔni kɛra sababu ye ka tɛgɛ da tiɲɛnikɛla dɔw kan minnu fana kun ye manganiya jugutu ye u bɛɛ lajɛlen dira finitigilakaw olu ma o nasira tɛgɛ la kunungo i b'a ye k'a fɔ kati postu la maa minnu bɛ yen ni o ye population ye olu sera ka bamaji 2 n'olu ye k'a dɔn maa sugu dɔnbali dɔw ye ka tɛgɛ da olu kan joona ka di finitigilakaw ma miniti ta o kɔfɛ tɛgɛ dara kelen wɛrɛ kan maa 3 kati postu de contrôle la ka di an ka finitigilakaw ma waati kelen na sotarama bolilaw fana y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ sabula min ye kunun kelen ye olu kɔni fana kɛra sababu ye ka siganama maa 2 di an ka finitigilakaw ma sabula u donna sotarama kɔnɔ paranti n'u jɛɲɔgɔnw y'a jateminɛ k'a fɔ ninnu ye maa colo taw ye olu kɔni y'a kɛ ni fɛɛrɛ ye u sera kan kɔnɔ olu kɔni fana ye sotarama sira fara k'o di finitigilakaw ma mun yɛrɛ bɛ yen k'a dɔn kati commandant de zone ani finitigi ɲɛmaa minnu bɛ yen u ye ka nisɔndiya jira population bɛ wuli ka jɔ mun na waasa ka u jeniyɔrɔ fin lakanako la sabula maa ninnu bɛ marifaw fili u b'u yɛrɛ kɛ an dɔ ye ka don an cɛ ma n'an y'u kɔ dogo ka birifini biri u kunna u bɛna kɛ sababu ye u bɛ tila ka dankari an na sabula i ni maa dɔ bɛ te min su fɛ n'i t'a suguya dɔn ale de b'i ka so a donna misɛnnin n'a donna kumabaw dɔw wa n'u bɛ tiɲɛni kɛ u b'a daminɛ e fɔlɔ de la wele dara bɛɛ lajɛlen ka i jeniyɔrɔ fin u b'a la ka bagabagali caman kɛ minnu na sabula population ka dɛmɛ de bɛ fiɲɛ tigɛ maa ninnu na kosɛbɛ u dogoyɔrɔ de bɛ kɛ anw cɛ kɔnɔna ye u dogoyɔrɔ de bɛ kɛ anw ka gakɔrɔlanw ye o kuma maaw ka se ka u mana maa yeleke minnu ye kibaruyaw ka se ka di finitigilakaw ma waasa nin jugukisɛ bilenw bɛ se ka bɔ an dala cogoya min na n'an bɔra katikaw fɛ yen nɔ an bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ sabula a yɛrɛ k'a fɔ bamajiya kɔni u yɛrɛkɛlen don u bɛ colo la fanga ba tɛ u la ka fara ɲɔgɔn kan ka na Mali attaquer nka u bɛ k'a kɛ ni kelen ni fila ni saba colo ye u bɛ mɛn u bɛ taa yɔrɔw jateminɛ n'u ye jateminɛ minnu kɛ o kɔfɛ u bɛ i k'a dɔn mugujugu kɛ mobili la u bɛna tiɲɛniw kɛ ka taa ni u yɛrɛ ye nka marifaba fɔlɔ min b'u bolo o ye obi de ye n'o ye lancer roquette ye u bɛ ale fɔlɔ de fili ka jigin ka sɔrɔ ka ni bamajiya wale ninnu kɔni kɛ o kama segukaw fɛ yen nɔ jɔkun laban in fana na a yɛrɛ k'a fɔ dugu quartier min bɛ yen n'o ye Pelengana ye wele bilara a siganama dɔw fana ma yen nɔ olu yɛrɛ minnu cɛ ma dɔ tun ye yɛrɛ fili kɔlɔn kɔnɔ nka sapeur pompier maaw armée bɛɛ mobiliselen don ka kɛ muso kelenden ye olu jiginna ni k'o salo ka bɔ ka nɛgɛ k'o la ka taa o di lakana tigilamaaw ma i n'a fɔ Bakari Sidibe ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Pelengana kɔnɔna na ni waliya in b'a jira k'a fɔ finitigilakaw ani dugulamaw kɔni b'i ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ lakana hukumu kɔnɔna na Bamakɔ ale ni Kati kɔfɛ bi samedi donya in na juillet kalo tile 23 san 2022 Pelengana yɛrɛmarakafo kɔnɔmaw kɔni ye wele da gendarmerie maaw ma k'a jira k'a fɔ ko siganama dɔ kɔni bɛ yen ka kɛɲɛ ni sigidalamaw ka laseliw ye a tun bɛ k'a kɛ i n'a fɔ maa banabagatɔ ni ka denmisɛnninfɛn dɔw kɔni minɛ a bolo la nin kibaruya nin fɔlen kɔfɛ gendarmerie maaw ye u kɔni ye jɛkulu dɔ lawuli ni ka wele da maa kofɔlen in ma tuma min a kɔni y'a ye k'a fɔ ko finitigilakaw b'a kɛrɛfɛ a y'a yɛrɛ bila ka di kɔlɔn dɔ kɔnɔna na min yɛrɛ bɛ so kura dɔ la o kɛlen kɔfɛ protection civile maa dɔw kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka taa se yɔrɔ kofɔlen in na olu kɔni y'a labɔ kɔlɔn kɔnɔ ni k'a bila gendarmerie maaw ka bolo kan o kɛra Segu ka bɔ Segu fana ka taa Moptikaw olu fɛ yen nɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ awa kunu sɔgɔma joona fɛ olu fana solila ka wuli ni bamajiw tun b'a fɛ ka garaw kɛ Mopti gardiw olu jabala la yen nɔ nka a jatigɛ bonyana n'a masiba ye a ma sɔrɔla k'a fɔ olu tun ye ŋaniya juguya wale fɛn o fɛn labɛn n'o bɛ tali kɛ ka marifakisɛ jɔnjɔn suru u yɛrɛ kan ka tila ka u ka mugujugu kerunta ninnu damanda kɛ ka na k'u b'u ka labɛnw sabati o kuma an ka finitigilakaw ye soli ka bɔ k'u la ka i k'a dɔn a tilankɛ bɛɛ lajɛlenlen kɔni kabako la maa min ye k'a dɔn k'a fɔ bunɛtaw bunɛna minɛtaw yɛrɛ fana minɛna kɛnɛ kan ani minɛ maramafɛn caman tɛgɛ dara o fana kan olu bolo olu tun b'a fɛ ka bingani min kɛ o kɔni ma sabati sabula finitigilakaw kɔnna ka olu ye ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a sɔrɔ u ma se k'u ka marifaw ci o kɔni fana kɛra gɛlɛyaba ye min ye o maa fɛn o fɛn nana o tɛgɛ dara olu bɛɛ kan o cogoya la maa ma boli ɲɛ sɔrɔ o la Moptikaw olu fɛ yen nɔ Sevare ka bɔ yen nɔ fana Korokaw olu fɛ yen nɔ jateminɛ dɔ kɛra min kɛra sababu ye ka motobatigi dɔ ale fana an ka saki min bɛ yen n'u b'a fɔ ko tuga ma ja o kɔni o belebele fila kun sirilen bɛ ale kɔfɛ motoba la ka be finitigilakaw ye laraweli sɔmina o fana na o y'o moto n'o sakɔsi fili ni ka taa n'a yɛrɛ ye o fana nɔnɔ bɔra kosɛbɛ min ye saki ninnu kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ min ye marifakisɛ a bɛ fɔ min ma ko AK-47 o kɔni chargeur camanba de tun kɛlen don k'o saki in sɛbɛkɔrɔ fa
ma dɔn traffic siraw ni k'a dɔn ko siraw fana bɛ maaw bolo minnu fana mina o maramafɛnw toni i k'a dɔn k'u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko sugujɔla gansanw i ko fini b'u ka sagi kɔnɔ ka taa o maramafɛnw di i k'a dɔn bamanciw kɔni ma an ni finitigila ka ɲɛma caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi fiɲɛ yɛrɛ de tigɛlen don bamanciw la sabula u bɛ taji sɔrɔ cogo min na finitigilakaw ye fɛɛrɛ sɔrɔ k'o dagere u bɛ marifaw ni mugujugu tɛmɛ sira minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen dagerennen don bi kamana gan yɛrɛ bolo ka u kɔni b'a la k'u colo ka na ni bagabagali wale ninnu kɛ jigilatigɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la mun yɛrɛ kɔni na i k'a dɔn an man kan ka segin an kɔ bilen an bɛ taa de sa i n'a fɔ finitigi ɲɛmɔgɔ y'a jira cogoya min na min ye funakɛni minnu bɛ yen ni marifa bɛ olu bolo finitigi jalatigiw kɔfɛ n'olu bɛ plan de guerre bɔ ka di an ni olu sara ka hakili falen fana kɛ minnu na u y'a yira k'a fɔ olu ka morali bɛ au top u yɛrɛ ka jargon na ko olu kɔni hakili sigilen ko ŋɔmirala mɔden wa ni mun b'a la ka kɛ a tɛn'u bɔ olu ja kan n'a ma min fara olu ka galabu ko kan olu y'a kanu de ka marifa ta faso la kana ni kama wa u b'o baara kɛ fɔ ka taa bamaji laban tigɛ ta fɔ kɔju la i n'a fɔ u yɛrɛ y'a ɲɛfɔ an ɲɛ cogoya min na population jeniyɔrɔ ye min ye bɛɛ lajɛlen b'a la k'i seko kɛ bi waasa faso bɛ se ka kisi ka bɔ ni danajugu wale tigilama olu bolo cogo min na mena ka ka olu fɛ yen nɔ k'a dɔn sibiri dɔw fana kɛra don ye min sɛbɛkɔrɔ wusura sabula bamanciya dɔ kɛra yen nka olu ta bɛ tali kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ maa dɔw ye marifa kɔni ci muso dɔ ni a denna minnu sɛbɛkɔrɔ jogina a mugu ci senfɛ maa saba olu bunɛna u ni la a kɛra sababu ye min ye k'a dɔn finitigilakaw ka menaka yɔrɔ da minɛ k'a lakoli ka laraweli boloda lasara sera ka sɔrɔ i tɛ maa si ye menaka bɔlɔ kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen tun bɛ dogolen bɛ soju la finitigilaw bɛ laraweli la hakilina jiginna menaka yɔrɔ min bɛ yen n'a dɔnnen don kana bali ka mugu ci maaw la ka bunɛ u ni la ka taa ni u yɛrɛ ye ka bɔ menaka ka taa jɛmakaw olu fɛ yen nɔ Kayi mara la k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ yen ni o ye Kumaranga ka olu fɛ n'o bɛ labin du ale yɛrɛmara kafo fɛ min ye olu ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛma n'o ye chef de poste médical ale fana bunɛna a ni la maaw fɛ maa minnu sugu ma dɔn fɔlɔ ɲininiw bɛ senna waasa cogo bɛ se ka sɔrɔ o ko la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛna politiki dakurunya kelen bi jamana mara hukumu kɔnɔna la min ye sariya gafe minnu taara n'o ye sariya kisɛ kura ye min bɛna Mali ka kalata nataw baaraw dalabɛn n'an ko a ma ko nouvelle loi électorale fɛn dɔ ma jalaki tun bɛ bi wasadenw kan n'o ye députés ye o ye kɔmasegin baara an b'a fɔ min ma restitution sariya minnu bɛ ta olu bɛ jamanadenw cɔ a la u ka segin ka se jamanadenw ma ka taa ɲɛfɔ an ye nin ta kun ye nin ye a bɛ wolo nin na o kɔni baaraw b'a la ka sabati loi électorale kɔfɛ u ye min to a da nasarakan na vulgarisation de la loi électorale n'o ye kalata sariya minnu taara ka se ka taa walawala k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye duguw kɔnɔ cikɛbugudaw la ani dugubaw yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ k'a faamu mun de kɛra CNT kɔnɔ kalata sɛbɛn min kuraya nin a bɛna boli mun de kan o kama min ye CNT commission caman bɛ o tilalen don tilayɔrɔba fila ye bi minnu yɛrɛ bɛ yaala la nin waati na min ye k'a dɔn jɛkulu dɔ min bɛ yen ni o nunjuru bɛ honorable Mamadu Jarasuba ka taa se maa min bɛ yen ni o ye Arakitala Madame Jara olu fana ye munumunu salo kɛ Kayi Nara Nioro du Sahel o kɔfɛ u nana Segu ka olu fɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ olu ye Idrissa Sidibe ka fara Sakariya Umaru Keyita olu tun b'o nɔfɛ min bɔra o bɛɛ la an k'o lajɛ. I n'a fɔ ka tɛmɛ ni région tɔw ye Segu région maa ɲɛmaw n'o ye fɛɛrɛtɔw ni kulu maa ɲɛmaw ye olu la kibariyala ni sariya kura min b'an ka jamana kalata ko olu ɲɛfɔ CNT maa minnu bɛ commission loi kɔnɔna na u ye pereperelatigɛ di ni kibariya in ale kan. parce que n'i ye fɛn ta mɔgɔw tɔgɔ la surtout sariya o sariya n'a bɛ taa a bɛ taa jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la mais loi électorale ça c'est très sensible encore donc CNT ɲɛmaaba y'a ŋɛniya k'a fɔ k'an ka jigi k'a la an ka sigidaw la les capitales régionales ka na jamana kɔnɔdenw k'u kunnafoni minnu ma se ka lamɛn commission ka niveau la olu ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ u sen don baara in na parce que n'i ko bi ko i ka fɛn caman bɛ élection na fo ka o kɛlɛ min ye a ɲɔgɔn sama sama ye fo k'o bɔ a la fo ne yɛrɛ min bɛ a baara la ne min kan ka taga k'o ne k'a dɔn n ka kɛta ye nin n ka kɛta tɛ nin ye o de y'an sekunba ye yan fɛn minnu bɛ loi électorale kɔnɔ ka bɛɛ sen don a baara la ka ɲɛfɔli kɛ faamuyali min n'o ma sɔrɔ a la ka se ka jaabi di an seko ni an dama ye pour que bɛɛ ka kɛ hakilina kelen an ka bɔ nin ko kɔnɔna ɲɔgɔn sama kɔnɔna élection nataw la. ɲininkaliw ni jaabiw olu kɛlen kɔ maa welelenw kulu maa ɲɛmaw ye u ka wasa ye nin ko in na kosɛbɛ ka laban k'a fɔ ko CNT mɔgɔw ka nin hakilina in ye hakilina ɲuman ye min ni u ye a tanu
jɛrɛjɛkulu maa ɲɛmaa minnu ni olu bɛ segu region kɔnɔna na olu ye layidu ta k'a fɔ u bɛna kɔmasegin kɛ cercle ani u ka commune o kɔnɔna na. tabarikala Idrissa Sidibe ale ka ɲininu tun ye nin ye CNT kibaru ka cɛsiri ale kɔnɔna la ni kɛnɛ kelen sigira Katikaw fɛ min ye Dr Suleman Den ale tun y'o ɲɛmaaya ka se ka taa nin loi ko ɲɛfɔ Kati kaw ye o baaraw fana sabatira kosɛbɛ sanga 42 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na aw minnu bɛ yen k'aw bɛ k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ na Fanta Tumota kibaruya kun fɔlɔ ka munumunu tun ye nin ye an bɛ taa kana tuguni. Kibaruya kun fɔlɔ olu kun cɛra CNT kunkanko kibaruya kan Amadu k'i fo munumunu salo baara ɲɛna o la ka bɔ don kibaru kɔnɔna na an bɛ an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ o b'a jira k'a fɔ tan ni ka segin kibaruyaw o di wagati sera kanubaga jamakulu ma